Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada kulo kan bi o de ye k'a fɔ ko kamalenin dɔ ni ale ka so bɛ Sogonikɔ wa ko gardien don wa ka a san bɛ taa san 34 na ale bolo tun bɛna k'a kala ye ka d'a kan k'a fɔ ale tun taara tagama dɔ de la o tagama in kɔfɛ ale nalen a fɛ yen Sogonikɔ u ka luwanse kɔnɔna na nɔ ale nana sɔrɔ a ka da dɔ ye ale ka da jagoya ni ka taa ka minɛnw bɛɛ fugusa ayiwa ale kamalenin masinaman ye ale ɲɛ dalen o kan ale ma fila kɛ yanni ale ka taa polisi la ale y'i tilen karamɔgɔkɛ dɔ de fɛ yen o karamɔgɔkɛ in o ka fɔla ko o ɲɔgɔn nson minɛla tɛ yen nɔ ayiwa a selen karamɔgɔkɛ in fɛ yen o karamɔgɔkɛ in ye nasi dɔ de d'a ma 2000 a ye 2000 de di karamɔgɔkɛ in ma ka nasi in minɛ karamɔgɔkɛ y'a ɲɛfɔ a ye ka d'a kan k'a fɔ ko ni a sera ka nasi in kɛ bɛɛ kɔnɔ luwanseden bɛɛ kɔnɔ ko nson ko ale tɛna se ka nasi in kun ko a kɔnɔ bɛ kari wagati damadɔni kɔnɔna na ayiwa o kamalenin masinaman in bɔlen karamɔgɔkɛ in fɛ yen a y'i tilen luwanse in kɔnɔna la yen nɔ a bɛ si yɔrɔ min na ni bese ni ka taa bese jɔ mɔgɔw la yen nɔ ko bɛɛ ka a nasi min jagoya la ayiwa a ye ɲɛsin cɛkɔrɔba dɔ ni musokɔrɔba dɔ de ma o cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ye k'olu jagoya ni ka nasi dɔ k'olu kɔnɔ tɔw fɛnɛ minnu bɛ yen nɔ olu m'u sigi k'o layɛ olu nana kamalenin ni k'a minɛ ka sɔrɔ ka a yɛrɛ ka nasi in dɔ k'a yɛrɛ kɔnɔna na wagati damadɔni kɔfɛ a kamalenin yɛrɛ ale kɔnɔ commencera ka kari sisan nɔ a ma ɲa min kɔ u y'a cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a kɔnɔ tun bannen don ka jɔ a taalen dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɛriw fɛnɛ y'u bolo sigi a kan ni ka fɛɛrɛ kɛ k'a kɔnɔ kari in jɔ sisan nɔ ayiwa a nalen so cɛkɔrɔba in n'a tun ye nasi kɛ ale ni musokɔrɔba in kɔnɔ fɛn ma k'olu la nka cɛkɔrɔba in taara bɔ a la ni k'a ɲininka k'a fɔ ko ni a ka nasi in tɔ bɛ yen nɔ ko a ka fɛɛrɛ kɛ ka dɔ d'ale ma ko parce que k'a bɛ ale nasi in min ko ale kɔnɔ fisayara ko wa fɛnɛ k'a y'ale bila dumuni na ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min tun b'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔdenw k'olu kɔnɔna gannen don ka d'a kan k'a fɔ ko an ka finitigi minnu bɛ lakanani kɛ sirada ninnu na ko olu donnen don gɛrɛnsigi de la ayiwa sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko tɛnɛn don dɔ fɛ ko 19 heures wagati la min na embouteillage barika ka bon jamana kɔnɔ ayiwa ko u balila an ka finitigi ninnu de la u bɛ tewuli la yen nɔ monument de l'indépendance kɛrɛfɛla la ayiwa olu balikɛlen olu finitigi ninnu na yen nɔ a y'a an ka jamana kɔnɔdenw caman a y'olu kamana gan ka d'a kan k'a fɔ ko finitigi ninnu u bilalen de don circulation ɲɛnabɔli la ani ni ka jamana kɔnɔdenw lakana ko n'a fɔra k'olu bɛ taa a kɛ gɛrɛnsigi kɛyɔrɔ ye ko a bɛ mɔgɔ kamanagan kun bɔ ko wa ka d'a kan k'a fɔ ko ko ni attaque nana kɛ ou bien ni bingannikɛlaw nana fɔ k'u bɛ bin population kan ko est ce que ninnu ka ninnu to tewuli la ko o bɛna se ka jamana kɔnɔdenw lakana ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da o tulo kan aw ni ce aw ka tulomajɔ la